أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جبا وأم أوفوك ولي من دوك نيمدل ملكنا أني ملكوكا أو منك جي فون فاني سانغينا كافو على هرك أنكلين نبلا جليني أنغا بوجلو كنكونو أمبي بانغوني شربون كاريلا بانغوني شربون كاري الإسلام تنبلبلمبي نبفاما جمعية خير الدين الإسلامي نانيما با ويا الحاج شيخ محمد جلو ألني أكاتوندي ومبلا جلين فرلانيون كان نينغال لاتيغا شوني نمايا نانكواما ليلة القدر دوكو كتبسو شومي هكلا دابا ماكو أكا قرآن سنما كونو أكو ليلة القدر خير من 1000 شهر أكو لاتيغا شو أهيرا كابو كاتمي كالو باكلينغا ويا وجلو بلبلكي ني شوين كونو بانغوني شربون كاريلا كالسلامي وبلاسرا شوين نفاكا سونغالو بلبلي يرن نفا فوكاتا سي السلامي كاكان كوالي منوكي ليلة القدر شو kononana wala sayka seka tonobo dasera nin kelingile na bela jelema jamiyatu khairuddin al-islami ache bawfe fe munum boray ange je ka nyama dafe wala baba siki bena kundu doyoro bena ka kuma sikata bishuina o siki kunye jume o lailatul qadr shu nyana mayali lailatul qadr ala ye suran kelen jigi Qur'an kono ka shumi mangutu fo akono asuran be ama foi fo akono fo suin valeri ana nafa ana titri Allahu akbar ala yere ka kuma kan sanmana ay shuina ko fo anyana wallahi ni ye sosoli wike don bunyani don dogoyala albi Qur'an na shi jele mananai ni yo soso Qur'an na shi jele nanani mi ni yo soso dron o ikafiri ali Allahu akbar o bishuina no lailatul qadr shuf samantiai ala kira de ya fanye ko ala kuti Qur'an kono ala ko ala kira mima wa ma yantiku anil hawa ako Muhammadu makumana ni nduwe fiyo in huwa illa wahyun yuha ko Muhammadu be fenfen fo awye ako wahyu de do ala minchi kanama donc shoyna kuma abe Qur'an bayin kono suran kele nala sona amina sama inshallah askira bi shoyna ne ma filika bele 21 6e mois 2017 ya rabbi alaka 2018 fana tayirana amin ya rabbi baba adama de ite jiya dombe idayi kledi mo fiye shi chama jiya bina wuli islamake islam muso ko no joro ishi joro wallahi ishi ode ka jiya ne sara dora ka jiya wuli ite sigi amliu ika balguya ani ka sayache iko de joro ala yekeneya min dima aye fanga min dima aye soro min dima aye shi min dima iko do ala ko dafe sabu ala binati nyininga odila Allahu akbar aba fa ye Qur'an kelin gono akum mantum non temena ka ko awnye tilqa umma qad khalati laha ma kasabati wa lakum ma kasabtum wa la tusalun ama kanu ya'malun aw bi mantum sanka awna mantum non temena awnye Ibrahima mantum Musa mantum Isa mantum ako olu mantum ye bara minke uka kilela o bara yin sarabe olu yi Allahu akbar wa aw rabbi mantum aw fana ye bara minke aw fana ka sarabe aw ye akontina aw bi maw yininga folomogo temelenga bara la de Allahu akbar min dira aw ma men yininga o de la okuma angan chesri anga silamaya dine ife baba dine nindu mote wallahi dine hakilnate dine jume ala ko jodi ala kira ko jodi abana
ni mago be ala la ka ala la soro ala ye min fo ibe te mo sira fe be ala la soro ni ya ki tay o kuma ite ala tay na soro Allahu akbar o kuma ite jiya dombe wallahi ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam wa sallim taslima ako ni sungalo kalo jora ma mi nyana baba kigi jasri batula iki bedi batuma kable ikuna ko ni ene ka sungalo labani ne madala ni sungalo wore bina sura Allahu akbar ola ni jasri ga batu chaman ke adoula ni sungalo wore mi soro nimsatina Allah adama den kana farati alakula kana farati alakula ni min bila itate adonila tumami ima nyininga ka do ila abe boila tumami itina nyininga sayabina chungandila wallahi o otuma femi bila ni eta garanti do ita bo wati do fo ala ko yi ya maruya nim batudi wama umiru ila liyabdullah mukhlisina lahudin akoni ma aw ya maryani fuyi fo kane masauta ala di batu ala batu de nyini nanfe dinya nyarama yayi wati kumurni do wallahi o wati kumurni baba kanato okika wati jamja bada sigi bada dali kanato dinya nyarama ya wati kumurni ko chie Allahu akbar إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءه يوم ثقيلا أقول إن هؤلاء أو جماعة نوي عدم دوني يحبون العاجلة أو بك تلمين كانوا نوي جيه تلمين كو بيبي كوري كانوا نبي مليون تامان سورة شودي والله ne be du chama soro chugodi ne be mishi chama soro chugodi ne be furo chama soro chugodi o kuma na fe adama de bebe girina odi nofe me iba do itina toya wallahi milliard tigi joli do no yi kodo aka milliard la katida kaburu kono chama mishi wore tigi joli do no yi kodo aka mishi keme yirikaw mishi ba yirikaw la katida kaburu kono chama o dutigi joli do du villa tamemolo itasi tamemolo no lui o kodo ka villa unu ka dula ka tuda kaburu kono Allah chama baba alako inna hawla yuhibbuna al-ajila ako aw bika telimayne kanu no e diya telimande aka telin wati kumurindo Allahu akbar ويذرون وراءهم يوم ثقيلا كو او بك دوني تو او كو دومي نو دون كلوغي دومي نو وللا كو يوم القيامه جلو بابا اوبينا ده والله okuma ni ya do ko obina jo kun fuita la jinana adama ko sanna furuqu lakum ayyuha saqalani fa bi ay ala rabbikuma tuqaziban hakun jinene adama alkiyama bina jo olude koso ni ye nyuman ke bita aljina kono ni ye juma ke bita jahannama kono ala ma kishira jahannama amin ya rabbi okuma jiyi aljina be soro yandi jiyi jahannama be soro yandi ni ye bara min ke ya ko jiyi o ye alkiyama ka seneke furui ni ye sene min ke ya ibitore nyote hakun okuma anga don ka fo wati do sira anga hakili sigi alama wallahi anga do ka fo antina tuya Allah ta'ala ya alakira mantum bunya ni shuba do dili ya amma ni alakira mantum te amadi manto shima Lailatul Qadr shu kako alakira nye alama shu kelendi manto shima ko sumi valeur be se Lailatul Qadr mama kefiu Allahu akbar mais mona ala ya di awma adirama ala kira de kama sallallahu alayhi wa sallam wa sallim taslima manto mono temena o do ka batu ka cha on tay
u ka sun ka ca anw ta ye u ka jaga ka ca anw ta ye u fanga ka bon ala bato la ka tɛmɛ anw kan anw lafulen don an ka limaniya ka dɔgɔ an si ka dɔgɔ Alahu Taala y'a kanu ka alakira sɔn su dɔ la min b'a to su kelen min n'an y'o ɲɛnamaya maa minnu ye san 1000 sɔrɔ ala bato la an bɛ k'olu la baraji la Allahu Akbar an y'o sɔrɔ ni alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam de hɔrɔma ye o de kosɔn silamɛkɛ ala ko mana bonya i bolo cogo o cogo alakira ko ka bonya i bolo ka fara kan dɛ ni alakira fan dɔgɔyara cɛ o cɛ bolo wallahi hali ni limaniya b'i la i pilasi tɛ arijinɛ kɔnɔ sabu ala mago bɛ alakira in na wallahi kisi nɛɛma bɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ni mago bɛ ka ala lasɔrɔ i bɛ don alakira de ka da fɛ wallahi قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم أقول محمد أفوي نو كوكو بي على دفي أو مكو بي ني الله تعالى سكو دي كليلا ukatugu Muhammadu ko no kera ko ni Allah Taala be soro ka ke ufe ni pa ala kira kuna kibita ala no fe ti ala la soro mu example di mashiya chama mu ya ala ba yahudiya ka batula mu ya ala ba nasara ka batula ala kira chilen ko fe parce que o maso ala kira yi Allahu Akbar kitabu do dira yahudiya mano ye tawreta yi kitabu do dira nasara mano ye injila yi o kan nabi yuma ye isa yi do nunga nabi yuma ye musa yi mais utugura unindungo ko tawreta chien yahudiya yo dugu nasara injila chien nasara yo dugu katu unindungo ko ala kira nana o ma chien je mo ye ka soro ya don fiu ni ne ala kira ye ni ne kira laban ye mais o ya dugu maula diɲɛ bonya kama diɲɛ sɔrɔ kama diɲɛ dawla kama diɲɛ nata kama feminati laban Allahu Akbar ala o de fɔ ala kira ye ako walal akhiratu khayrun laka min al-ula haqqul Muhammadu diɲɛ tɛ foyi ye ne ala mako ma jɔ diɲɛ la ne y'a sɔrɔ ala mako kun bɛ diɲɛ la baba wallahi kafiri kun tɛ soso kama hakɛya ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ dugukolo kan ala ye diɲɛ da ka an bila kɔnɔ k'a kɛ lajarabina yɔrɔ di ka baaraw di an ma ni min cɛsiri o ala bato in na yɔrɔ wɛrɛ b'a bolo a bɛ na t'i sara ye a ko ala kira ma kana diɲɛ sɔrɔ in lajɛ kana diɲɛ masaw lajɛ Romun farisiw kana ninnu lajɛ a ko Muhammadu walal akhiratun a ko alikiyama khayrun o de hɛrɛlen don laka ye mina lula ka tɛmɛ fɔlɔ in kan n'o ye diɲɛ ye n'i ye diɲɛ sɔrɔ cogo o cogo baba diɲɛ sɔrɔ bɛɛ ko laban ye dɔgɔyalima ye n'a ma ba i bolo o bɛ n'i ta ka bɔ a cɛ la wallahi asilamɛw o tuma a ko Muhammadu ma diɲɛ in to yen ala ɲini a ko n'i ye ne ɲini alikiyama de hɛrɛlen don i ye ka tɛmɛ diɲɛ kan wallahi wa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wajibi du min i sɔn o alikiyama in na fo e yɛrɛ b'a fɔ ala ma ko n jɛna i ye min di yan o ye n bɔ baba an ka alikiyama de ɲini wallahi diɲɛlatigɛ girin foyi a kɛlɛjugu foyi a hasidiya foyi wallahi a t'i laban don dɔ la i bɛna siri ka taa i da kaburu kɔnɔ se t'i ye o don se t'i ye jɔn ye o ye ala ye an ka ala ɲini an ka ala bato a silamɛw an bɛ su min na n'o ye Laylatul Qadr ye a bɛ kalo dɔ de kɔnɔ kalo min ye sunkalo kalo ye Laylatul Qadr ni maa min y'a f'i ye ko a bɛ kalo wɛrɛ kɔnɔ min tɛ sunkalo ye a y'a hakilina de fɔ Laylatul Qadr a bɛ sunkalo kalo de kɔnɔ kuranɛ de b'o o sabati k'a fɔ a bɛ sunkalo kɔnɔ i y'a faamu ala kira fana ko an ma kisi nɛɛma bɛ ala kira ye a ko Laylatul Qadr n'aw b'a ɲini a bɛ sunkalo su 10 laban de kɔnɔ sunkalo su 10 laban a b'o de kɔnɔ ala kira y'a ka ɲɛnamaya kɛ sunkalo faridayalen ala kira ka sallallahu alaihi wasallam a taara Madinɛ hijira san 2nan sunkalo faridayara ala kira kan ala kira ye sunkalo 9 de sun farida sun na sunkalo 9 ala kira y'o de sun Allahu Akbar
k'a to Maka fɛn fɔlɔ min dira ma o ye tawhidi ye la ilaha illallah muhammadur rasulullah a ka maaw wele ka taga o ma ka bɔ boli bato ma ka bɔ jɔnw bato ma ka bato kɛ ala kelen pe ni ne fɔra fɔlɔ ye a bɛ kɛ kira don min garo hira i kɔnɔ ni jibrila jiginna kan a jiginna kan ni kumakan fɔlɔ min o de ye nin ala kira ye maaw wele ni la ilaha illallah kana waati kɛ fo ka taa se silamɛya san 10 tɛmɛlen kɔ san 11 na ala nana farida seli 5 a nana o wajibiya a kan mɛ ka kɔn farida seli 5 ɲɛ ala kira tun bɛ nafila seli dɛ a kɛra kira don min kuranɛ aya fɔlɔ jiginna ka don min garo hira i la jibril ye seliji ta ala kira ye ka nafila seli ni ala kira ye ka kuranɛ aya fɔlɔ fɔ ala kira ye wa ala kira nana wa duha seli tun bɛ ala kira bolo dugukilafɛ nafila tun bɛ ala kira bolo yanni ka se farida seli nali ma a ye san 10 ni kɔ kɛ Maka san 13 su ma d'a ma seli ani la ilaha illallah o de b'a bolo Maka a nalen Madinɛ ka san 1 kɛ san 2nan parce que Madinɛ sigi la a ye san 10 ni kɛ Madinɛ alakira ye san 10 ni kɛ Madinɛ a ka Madinɛ sigi san 2nan ala nana kuranɛ jigi a kan kana ni sunkalo faridaya ye suratul bakara kɔnɔ a b'a fɔ ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين أقول فمن تطوع فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون sunkalo wajibiya nana ala ko cogo di alsilamɛw baara o baara ni ala y'a di a b'a di kun dɔ de kosɔn ala ka kuma hakilimaw b'u miiri ala ka kuma na maa tɛ ala ka baara faamu a b'o de fɔ innama yazakkaru illa ulul albab maa mun bɛ se ka waajulu minɛ ka ala ka kuma faamu fo maa minnu b'u miiri alsilamɛw mɛ ni ala ye hakili ɲuman d'i ma i bɛ miiri maa bɛ ala ye ka sɔrɔ i m'i jan i bɛ ala ye cogo di ala bɛ ye ni ala nɔ de ye ala ka baara kɛ nɔ ala bɛ ye ni o de ye ala tɛ yira i la k'a fɔ nin ye ala zaati jɔlen ye ka sɔrɔ ka da la dɛ ala baara kɛ nɔ o de bɛ f'i ye fɔlɔ a b'o de fɔ kuma caman muhamadu kuma a ko n'i ye kafiru ɲininka ko jɔn de ye sankolo da jɔn de ye dugukolo da jaabi wɛrɛ t'a la u bɛna f'i ɲɛna ko nin kɛbaga Allah ko ala de don u bɛna f'i ɲɛna ko nin kɛbaga ye ala de alisilamɛw o alakira kisi ni nɛɛma b'a ye sunkalo nana faridaya kan ala ye kun jumɛn fɔ a la an ka miiri o la ala bato fɛn fɛn n'i b'a kɛ a kɛ n'a kɛ kun ye a kɛ n'a kɛ cogo ye n'o kɛra i bɛ nafa sɔrɔ a ko ya ayyuhal ladhina a ko ya aw mɔgɔw amanu aw minnu limaniyana ni la ilaha illallah muhammadu rasulullahi ala ye muminunw de wele o kɔrɔ sun tɛ wajibi ye maa kan maa min tɛ silamɛ o i bɛna silamɛya ma fɔlɔ de i bɛ sɔrɔ ka sun sabu sun bɛ silamɛya de kɔnɔ e tɛ se k'i to silamɛya kɔ kan k'a fɔ k'e bɛ sun k'i bɛna o baraji sɔrɔ sun bɛ silamɛya de kɔnɔ i bɛ don silamɛya kɔnɔ ni kalimatu shahada de ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i bɛ don silamɛya kɔnɔ ni nin de ye sun bɛ silamɛya de kɔnɔ seli bɛ silamɛya de kɔnɔ jaga bɛ silamɛya de kɔnɔ hiji bɛ silamɛya de kɔnɔ e tɛ se k'i to silamɛya kɔ kan k'i bɛ nin dɔ kɛ k'i bɛ sara ɲuman sɔrɔ a la ala fɛ yen o tɛ kɛ o de kosɔn a b'a fɔ kuma caman kuranɛ kɔnɔ a ko ni maa min ye baara kɛ baara ɲuman na i bɛ baara in kɛ tuma min na wa huwa mu'minun a k'a sɔrɔ i ye mumini
bara ɲuman i b'a kɛ tuma min na n'a y'a sɔrɔ i ye muminu ye i bɛ ka sara min ɲini a la ala fɛ i b'o sɔrɔ mais n'a y'a sɔrɔ i tɛ mumini ye o tuma na fɛ alikiyama jɔ dɔ sara t'i yala dɛ parce que a b'o de fɔ an ɲɛna wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin a ko cogo di k'a yira i la baara o baara n'a kɛra silamɛya kɔ kan walahi sara t'i ye a la alikiyama peut-être i bɛ se ka nafa dɔ sɔrɔ a la ɲɛnamaya in kɔnɔ yan mais alikiyama jɔ dɔ sara t'i ye kunfɛ kuma o tɛ anw fɛ yan n'an bɛ kuma an bɛ kuma ala ko cogo di ala kira ko cogo di an b'o dalilu jɛyalen de d'i ma baara o baara n'i y'a kɛ ɲumanyala silamɛya kɔfɛ a t'i lase arijinɛ ma wa sara t'i y'a la alikiyama n'i ye sara sɔrɔ a la i n'o sɔrɔ diɲɛ na yan n'o tɛ alikiyama ayi ala k'o la cogo di a ko wa man mɔgɔ min yabtaghi n'i ye ɲinini kɛ ghayra al-islami silamɛya tana la diinan ko k'i ka diinɛ ye a ko falan yuqbala minhu wallahi o t'o diinɛ in minɛ i bolo i bɛ baara o baara k'o kɔnɔ o t'o minɛ i bolo wa huwa o tigilamɔgɔ fil akhirati min al-khasirin a ko alikiyama jɔ don k'o ye maa bɔnɛlenw dɔ ye maa maa n'i ye diinɛ wɛrɛ i ye baara k'o de kɔnɔ a kɛra yahudiyaya diinɛ ye wo a kɛra nasaraya diinɛ ye wo a kɛra n yɛrɛ tɛ foyi la musirikuya kɔ o wallahi n'i ye miliyari de dépenser o la n'i y'i nin de tiɲɛ o la ala ko falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ko foyi tɛ minɛ i bolo a la wa alikiyama jɔ don i ye maa bɔnɛlen ye diɲɛ bɛɛ ye jamakulu saba de ye diɲɛ bɛɛ jamakulu saba don i mana kɛ cogo o cogo i b'o saba de kɔnɔ المسلمون والكافرون والمنافقون adamaden kɛra cogo o cogo i bɛ yɛlɛma ni saba dɔ de kɔnɔ i ma i ka kɛ silamɛ ɲuman ye walima i ka kɛ kafiri ye walima i ka kɛ nafigi diɲɛ ye nin de ye o de kosɔn a bɛ suratul bakara daminɛ an ye ni muminun mankutu ye a bɛ tila a bɛ kafirifunw mankutu tugu o la a bɛ tila a bɛ munafikiw mankutu tugu a la wa diɲɛ banna wa kuranɛ bɛ kuma ni jamakulu saba de kan bisimilahi rahmani rahim alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناه ينفقون ومما أرزقناه ينفقون أبدا من كتا على يسرين بكو أكو ألف لام ميم كرمي مي ألف لام ميمنا الله تعالى دي بودو والله مراد من بازات على دي بودو أمود دون سجى على أكو ذلك الكتاب أكو كتاب مفلا أو بلو لا ريب سجت فيه كتاب ينادى هدى أكو كتاب يكندى للمتقين على يسرن يبقوي بابا القرآن كو كندا ديدو على يسرن يبقوي مكلم ونجيه ماشي سنت شو أرجينا كنا فعلى يسرن يبقى مامونا sun abina di mamunu ma aba fo ka di kunya ga sira ala nye mina kila ka aya in tafsiri fi ako qur'an nan nana ka ke kanadi ala nye sira ya bagawi ni qur'an ma se ka ma mi sira ala nye baba fo ite sira ala nye fo zabani ya ta melekeu qur'an ma se ka ala yira ma mina fo ite se ka ala yira o tigila fo naru jahannama fo jahannama tasma Allahu akbar baba kurana abi bolo ibi ka kala kurana ye noro de ye akanga duskune noro ala ko chudi ako kurana min flani ko shifaun ako bashidu furade do aw duskuna kurana masaga ma min duskun furake baba furake chugo to la de samuka kurana kalanina samuka kurana tiyala nafiyala kafriyala hasidiyala tabaljugula
wallahi ma kuranɛ nafa sɔrɔ e ma kuranɛ nafa sɔrɔ ne b'o fɔ i ɲɛna n ko kuranɛ nakun fɔlɔ o ye ka ala bato n'a ye nafa wɛrɛw bɛ sɔrɔ a la dɛ mais laɲini fɔlɔ min bɛ kuranɛ na o de ye a ka se ka ala yira e la ni kuranɛ ma se ka ala yira e la e ma nafa sɔrɔ a la o a ko a ma suratul furqan daminɛ na a ko tabarakal lazi نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا أكو مسك هيرة تيارا مسك فنغ بنيارا مسمي فرقان الذي نزل الفرقان فرقان يقرأنا تقدو دي فمننا كتير أني قالون فرقو بنيونا كحلالا نحرام جيائي أكو مسمي يوجي على عبده أكجون كيكا محمد رسول الله ليكون للعالمين نذيرا مقصو قرآن كواجل باي دافن بي عالمين ودي يقرأنا نكوي والله أسلموا أن كنت دونغلي أن كنت زيرينداي أن نجمن كما كعلبتو أقول لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصاديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أكو قرآن من فله على كرا يبلو نيا دي مكادي منتوما no bika kala alibi mauja ka fare ala kutala obika kala alibi ala ka dawo mika sabo obe mamun boloku ya tiyo no bika bara wori tolula ala sosoko ya maruka min juru ma qur'ana kono tugo ke ballikira munu na utugo ke otoy ballikira munu na utugo otoy ako qur'ana uluma famude na yasra an qur'ana yintigi law anzalna nasra an qur'ana yintigi kulu de kam ako lara ayitahu kashi'an mutasadiya wallahi ikuna kulu ya bijika bonyona ala nyesranya buya ko jugu qur'ana mimika kalanye Allahu akbar baba obe kala ere ba kala ko ala ko amenta kitwa kuna biga ngalotie kitwa kuna biga haramudu kitwa kuna ibe namarala ibe kila ka wuli ka go qur'ana kuna kata ala sosoke ka kila kiniski qur'ana kuna wallahi qur'ana bo tigu dangadi wallahi qur'ana bo dangadi o ye muke bona de ala Allah kan kiso ni ye qur'ana mine baba ye ala mine musa ta'ala wallahi sallallahu qur'ana de ala zati ne bo fiye shi ya chama ako ni be feka qur'ana valeur do ni be feka qur'ana kadara do ani kalan fe woro adondoro ala ni aka jombe chugo di kadara la ala na aka jon cheka ja chugo bi ala ni aka jon cheka ja chugo bi qur'ana ni kalan fe be ka janti ne dara e baba dara adamaden be ala ka danfe jinaw ye danfe melekew ye danfe sangolo dara dugukulo dara me qur'ana ako ye ala taala ka kuma kan ye I kuma kan yi dodi qur'ana de ala ye ni ye qur'ana mine e ala mine ni ye qur'ana bla ite fo ila dina la me qur'ana mine li te fo ye fo qur'ana ko ka min fo ka ala batu nde wallahi ni ye qur'ana dushi ka beke dongile shuni kle ni tiga ya moro kana batu por qur'ana ka valeur bala de Allah ele ma qur'ana ka valeur do de bi ne makusa wallazina يمسكون بالقتال وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين سورة الأعراف بابا قرآن يفهم بايده والله ما تسيكا كسلا من يما يكو قرآن كوني علي بي دسكونا ما تسيكا كي على كرافة كو قرآن كوني علي بي دسكونا وين قالوا لي دلومي مامبولو عنك ديننا مونت سوسوفيو ويو قرآن دي nale ya foka pa nyingal tike ko eske ni sahara wal mani masaha o te qur'ana law ni qur'ana ko ngon kaba abana de ko be dai abasa haledo ni qur'ana me fodura abana damiki donc o qur'ana nana alabatu de kama alabatu kele naye o kofe baba aben nafa wala sima
parce que ala ko fen ka bonni barka bola na mabi na fasoro noy haza azalinahu mubarakun aw ni qur'ana jiga barka lenu wa qur'ana be barka se mama abi na fase mama mami raddara qur'ana la wala ko saba fa suratul baqara kelin gono ako wa iza sa'alaka ibadi أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا داعني أقول فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون بابا ناكر على كتشولا كوكا نغو أكو على كلامه tuma mina sahaba do farla nyonka ko ngana ala kira nyininga namina ala welew ka ala delu ala yoro ka jana de anga kuluna mangamba yiwa walma ala ka su anna de anga fo anda jugoro yu labbe kana ala kira nyininga sallallahu alaihi wasallam ala ya ayati ako wa iza tumami sa'alaka ibadi nina masauta ala ka jonna na nyininga anni kabone masauta alaka kunyema wa iza sa'alaka ibadi anni nuna ne yinga kabone ka kunyema afuye akone masauta alaka suru ngule bakala atakumbo nibina ne ala wele ikafo kibi pre atokumbo aba fayena fengono okul odihullah aw odihu rahmana ayyama tadihu akufa Allahu lasmaul husna aku wala tajhari bi salatika wala tukhafiti biha wabtaqi bayna zalika sabila donc ako nunuma ko afu yene ala kasuru ngule bakala afi dajugoro obene ala la so liya bo keneka bashita la bo kenanga minte ma wore toro aslamo bo kenanga mi no te ma wore toro parce que ka ala wele dugula wole kadi alay aslamo ako me afu unyana unu nani yininga kuma la yini ojume ko ne ka surun jabili la unwele baga ka wele la iza da ani tuma min na yin wele ko me fali yastajibu li ko uyira kane ala jabi folo de uyira kane ala jabi folo fali yastajibu li emme kane ala wele emme kane ala dili nere ala bi bulu chodi ne ala ka wele kan seranga joma ya ala jabi chodi kuka nere jabi akono kera la'allahum yarshuduna adala ubina kanda sirasro ubidugo jabi sro ka ala wele la Allahu akbar baba donc qur'ana anana ala batolikam diebe jamakulu sabaye jamakulu folo oye mu'minu ye qur'ana nana ala yasra baga mu kandalila abu tafuru fakata se ulaika ala hudan min rabbih wa ulaika humul muflihun oye ala yasra baga ka kuma kuntigele ka dai abina jamakulu fulana fo innal lazina kafaru sawa'un alayhim a'azartahum am lam tuzruhum la yu'minun oye jamakulu fulana ako innal lazina ikadu mu'min kafaru nulu kafiriyala sawa'un adamakaka alayhim kafirun numa a'azartahum yuwaju am walima lam tuzruhum iremu waju la yu'minuna nutelemania Allahu akbar kafiri fi iyale waju atina limania imale waju atina limania mukoso khatama Allahu ala qulubihim وعلى سموئهم وعلى بصارهم غشاوة ako kafiri ala ye tampo de sigi kafiri duskunka ni kafiri yai ka duskun datugo kaba kulok datugulendo nyed datugulendo otiki sika halai Allahu okuma wajulu ni wajulu baliya beka kan otikima wallahi sikatalla o kafiri kunwele ala ko ika batu akontala o ka kuma machaw wallahi jamakulu sabana anano tugola ako wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir
وما هم بالمؤمنين حق يخادعون الله وهو خادعهم أنفسهم والله يا الله يا فمو جما كل سبنا أقول ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر أقول شو دي أقول وما هم بمؤمنين أقول ما بي كابون مغولا otila maw bina fo ko on le maniana ni Allah Ta'ala on le maniana ni don laban no alkiyama don nali ala ko ka soro make mu'minu ye yukhadi'una Allah ubafaku bi Allah Ta'ala di jamfanu kan limaniya kuma kan wallazina amanu ubafaku bi maw jamfanu kan limaniya kuma kan ala ko ka soro munafiqu bugu yere de jamfa wa hum la yashuruna gautado sikatala diabe munumunu ni sabadi ko wallahi ni yame ko waliyuba silame de do folo ni yame ko mu'minu silame de do folo ibike silame de ka baraka ka mu'mini ya sura kono ibike silame de ka baraka ka waliyu ya sura kono ibike silame de ka baraka fuka ke kutubu ya kono jalo donc mu'minu kutubu waliyu abeto folo itume o de silame ya ibedo silame ya da folo ne fe no la ilaha illallah martaba de ba ko wallahi kafiriya mama ko alati o kafiri mami ko dimbe alafi o kafiri yahudi ay kafiri nasara ay kafiri bul batula ay kafiri sigato la qur'an de bo fo lakad kafara allazina aku wallahi danganya nyama ma kafirala mamun ko ala sabai ma kafirala mun ko uzairu ya ala de ma kafirala mun ko isa ya ala de o be furuba to ay kafiriya wallahi abbe furba to ay kafira qur'ana de benin fo lakad kafara allazina qalu inna allaha thalithu salasati ako ma u kafiriya la qur'ana nasi jelena ma mi ala ke sabaye ne ko isa ya ala de idde yi doyo ala ya ala na dengara isa o kuma isa bay maryama o sabaye ala wallahi ni nanzara ko kuma kai yahudiya no jifu olu de ko wakalat al yahud uzayru ibn allah ko uzayru ko ya Allah Ta'ala di Allah yahudiya kafiriyala wallahi kasabuke ni kuma yi ala ka jomba ala batu baba oye uzairu ye ala nyesra baba me yahudiya de ko ya ala denye qur'ana de fana be ni fo ko wakalatil yahud ako yahudiya ko uzairu ibn allah ko ala din Allah baba kafir yala donc yahudiya nasara jola batulaw o be foro batugo ko kafiri silamaya kono mu'minu wo kirawo waliwo sahabao an be foro batugo de ko silamaya bara de ban fara silamaya kono na ka martaba u dama wa kafiriya fana kono martaba u bala Allahu akbar kafiriya kono différence be mais abe kafiri ni sara yahudiya dine ka ibta jahannama ko Allahu akbar ni sara nasara dine ka ibta jahannama ko ni sara bul batu ka ibta jahannama ko sikatalla o munafiqu sa o de be ni jamakulu fulani nyongote madola ni kafiru wulila abulu nofe ni munafiqu islam jelo wulila abu nofe wallahi Allah ni islam jelo wulila abulu nofe assalamu akai ala ko ulima ako muzabzabina la ilaha illa wa la ilaha illa hakun ako olu ye tani gasegin baga de ye jamakulu fulani nyonte la ilaha illa utadame ni kafiru ye wa la ilaha illa utadame ni islam jama'i ni min ka ko wulila o jasile mola baba o nafiya di sikata Allah wallahi ni ala ko jama wulila e bo benyefe e de ya be kuma fo bagay ni kafiriya bara wulila ko kelen be e bo fana nyefe e o barake bagay o kuma ya kila ko ala masa sugu jume anyabila inna allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin ala be tubu bago fe ma ala be masanmo fere nan figi be tatasma ko wallahi
jamakulu saba in a fila bɛɛ bɛ taa tasuma kɔnɔ fo jamakulu kelen ala ye siranyabagaw kafiru bɛ taa tasuma kɔnɔ a ko munafikiw ta k'o ka jugu ninnu ta ye innal munafiqina fi darakil asfali minan nar Allahu Akbar. baba nafigi de ka ca kabiri ni kunu wa bi nafigi de ka ca wallahi silamɛ ɲuman man ca Sikatala. wallahi silamɛ ɲuman man ca n'an ko k'an bɛ don o kɔnɔ lailatul qadri an ma se ka kuma a kan fɔlɔ silamɛ ɲuman ka dɔgɔ dɛ Wallahi. Allah. baba k'a sɔrɔ silamɛw man ca u b'a daminɛ Maka don min minnu tun bɛ la ilaha illallah fɔ muminu dafalenw don u dusukun jɛlen don ka taa ala ma u ni a n'u ka nafolo kira nana Madinɛ jama cayara muhajirinaw nana ansaruw nana maaw nana ka bɔ fan bɛɛ fɛ nafigiw yera ka kira to Maka aya minnu bɛ jigi silamɛw walima kafiru mais ka nafigiw tɔgɔ fɔ o fɔra Madinɛ de Allahu Akbar. ka nafigiw tɔgɔ fɔ o fɔra Madinɛ de nafigi ye maa jumɛn ye o dɔn dɔrɔn ala k'o kuranɛ kɔnɔ a ko ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kaburan maktan inda Allah baba a ko ya aw mɔgɔw aw minnu limaniyana a ko mun de kosɔn aw bɛ fɛn fɔ aw tɛ fɛn min wale e ko k'e bɛ ala fɛ i ko i bɛ ala kira fɛ i ko k'i ye silamɛ ye silamɛya baara filɛ i ɲɛkɔrɔ i seko ye jumɛn ye a la i ye jumɛn kɛ baba adamaden bɛ wasara seere i yɛrɛ kan sa sani dalilu ka taa jɔ i kan wallahi bɛɛ b'i yɛrɛ cogo dɔn ko n'i bɛ fɛ k'a dɔn ne bɛ ala bolo cogo di ayi o tɛ ɲininkali diya ye o jaabi b'i yɛrɛ bolo ala bɛ e bolo cogo di i bɛ ala bolo ten a ko nafigiw k'olu bɛ tasuma bɛ dugu ma o nafigiw olu dɔ man di dɛ o bɛ dɔn ni jumɛn ye baara ni silamɛya baara wulila dɔrɔn i bɛ nafigi wallahi ala ko tiɲɛ baara kɛli n'i y'a daminɛ dɔrɔn nafigi ɲɛ bɛ kun n'i y'a daminɛ dɔrɔn nafigi dusu bɛ tiɲɛ a ka hasidiya bɛ wuli a la yɔrɔ bɛɛ kabini ala kira tile a bɛ ten ni jihadi fɔra dɔrɔn munafigiw bɛ kuma n'a fɔra k'a ye saraka bɔ dɔrɔn munafigiw bɛ kuma n'a fɔra k'a ye jɛgɛ bɔ dɔrɔn munafigiw bɛ kuma k'an to yen ten ko bɛɛ k'a fɔ k'i ye silamɛ ye ayi ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم حتى يميز الخبيث من الطيب بابا نيو قرآن النشدي أكو ما كان الله ألو تعلمك ليذر المؤمنين كاب مؤمنون تو على ما فنك على ما أنتم عليه أب منك beka fodrone islamé bekone mu'mini ala ko ntawto kantene hatta yamizal khabitha min at-tayyib funga juguma ne tomo kabo nyumana mu'mini jele jumai jonga mu'mini yari tie jomene ala fe tie ka obe do tuma mina ni dine bara nana Allahu akbar mais islamé to to rambulo mi ko ka je ka pari ka islamé kuma fo abarati baba we ken yere ladi Allah abika ke masamiye ala be besogonona kalama abe bekermana kalama yastaghfuna min an-nas wala yastaghfuna min Allah Allah baba ni ala batu ita batu nabi nyumanye ita batu kiraye ita batu donbaye iba batu yere diye man amila salihah falinafsihi wa man asaha fa alayha wa ma rabbuka bi zalamin lil abid سكشت الله والله otuma iti yere nyini Allah iti yere nyini wallahi ibe kishi chudi alkiyama ito joro iti ni kele iti yiroje ya shetana la shetana e fladi adamaden shetana ubi shetana ya rabbi Allahu akbar adamaden kan ki yoroma je ya di bedila والله ألاكو أما القرآن كنو أكو الكيما جدو أكو ويوم يعاد الظالم على يديه أكو الكيما جدو بنا جليا كافر كبني جوابا بولو أدكنو كاتيجي من فوق نومو الله أبابدو نمسافة الله أكبر كمونا نكون سجى على بتو تشين فرني على كسر جيلين يرانا
njenyo ke kafri njenyo ke nafiki ayen nige kambo tieka ko faso ayen nige kabo alaka qur'aneka ko nindiwo ni ayay asbabu nuzuli uqbadi ani ubay ibn khalafi o yadma babuye mais islam afa kafri bebe do akon Allahu akbar baba ala batudro wallahi kana malame ni ka erosion soro dine la c'est-à-dire ni ka tiye soro dine la ala bato sawoka ne ya fi kuma damina ngo dine te hakilina ne kan sigi ne hakilina ala be bato tadi ayi ni di wote dine jume ala ko chugodi ala kira ko chugodi abana ni bina femfo dine la walma bina masoso ibina ko min fo ni te ala de kota walma min fo ni te ala kira de kota mais no dalumana na kira hakilina ete sarake alikiyama jodo enine ambebi na yere nyini yawma yafirul mar'u wallahi alikiyama jodo adama dema na tiri na to ibebuli adama dema na furumuso na to ibebuli adama dema na fan na to ibebuli adama dema na adena to ibebuli likulli imrin sha'nun yughni adama de kilo alikiyama jodo doni do de be kuna doni mimbe e labo ki nyine mawreta Allahu akbar okma yani oche angala nyini wallahi baba se mana bunya chugo wallahi ni dan vende ya labai do ko chugo laindi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra baba ala be maninga ne ka fendo kalfaila nda adama dente fuye ni ala mako jori la sabi ka dese jori la singoni kile wallahi Namruz bon Kenan ayadara alay fanga dama kama saya dama ayadara kayada alay nabi Ibrahim alayhi salam nabi Ibrahim nana wele ka taala batuma ay nabi Ibrahim nyinga ko dalu jumembe bolo iga ala kuina nabi Ibrahim ko nemma o be nyana mayalike abe fagalike nemma o yi wa umitu nemma de be fagalike abe nyana mayalike kafiri fale glola ayadale akon nabi Ibrahim ma o koyowa o mangele akon ne re kafirike misaka nyana mayalike misaka fagalike Allah o robbe ay jon fla wuli aka jon fla nana ay kelen mine ko faga ay kelen bila ko kan horoya ako Ibrahim ma kama ba Ibrahim ko mumbano yi ima wugi ma be fagalike min sara sisa nyana ma kunte ne de afago min tarasa nyo bla ne de o kan horoya na kun ngani mo faga nabi Ibrahim ko ngante ni mare min salen fla ko la kunu ako Ibrahim ma ima yo kinyana wa ekoni makuka sukuni imadi laka sukuni yana wa nabila Ibrahim dalinu Allah de be saka kunke me Allah madili ka sukunu ale koni yana ka Afrika fla ka ale nyininga ola adalinu Allah me o make ale nyana e daluye nabila Ibrahim yo fanto jona parce que abaga tsika ka Afrika bidu o yoro ibile ka Afrika ya nyininga na sura Allah de laka shudo wuli nyana o make Ibrahim nyana mais ale dalinu ala ko ala ba ke o de abla yafo ako kafike ka suuli ako ala ya kinyana inele gole nabila Ibrahim oto ako ti bashi ako ne maka bara danto kele ako ne made bina die dongodo yati abina bishamsi nikle min al mashriqi ka bokoro fe fati biha min al maghribi ma yini en namruzu fe e ka kle mbo kle bi fe bi ne maka bara doye ale de bina ni kle dongodo ka bokoro fe kata kle bi fe mais en namruzu ma yini e fe comme e fe na be se bara la ne ka ala be se mina e ka kle la bo kle bi fe kata koron fe ala ko de la fadhita alladhi kaffara ako ma mawtale tora dingoro ma mine kuma yoro maso ma bolo ma mi kafiri ala wallahi ama jabi sorola parce que dalu jora baba kelate dine law kelate dine law dine dalu kodi wallahi amadine ma ambe dona ladi ko ala de ko ala kira de afo ko ala koti o dine dalu kodi nabila Ibrahim dalu jo kafirike ka dajira mais nabila Ibrahim ma nyine de o ko fe atarafo ala ya ko ala ako ma fe arni yirali kelena chugola ibe su nyana ma ya tugomi
a bɔlen kafirikɛ fɛ pour ni ɲɔgɔnna dalu wɛrɛ kana jɔ a kan a y'a ɲini Ala fɛ Ala n b'a fɛ I bɛ suw ɲɛnamaya cogo min na a dɔ kɛ n ɲɛna dɛ o le Ala ko Burahima ma awalam tu'min Burahima yɛrɛ e ma da ne la k'a fɔ ko ne b'o kɛ a ko Ala n dara I la dɛ Allah n dara I la koyi walakin liyatma'inna qalbi n b'a fɛ n dusukun ka ma fɔ ko hali bi a ka kɛ n yɛrɛ ɲɛna Namuruzi ye ɲininkali min kɛ n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra n b'a jaabi siga t'a la Ala ko la ko baasi tɛ a ko Burahima ma fakhuzu arba'atan min at-tayri fasruhunna ilayka k'a ka kɔnɔ 4 minɛ n'a y'o kɔnɔ 4 minɛ a ka kɔnɔ ninnu bɛɛ kantigɛ k'u kunkolo b'u la pewu n'a ye kunkolo ninnu bɔ kɔnɔ na pewu a ka kɔnɔ 4 kɛ kolon kɔnɔ k'a bɛɛ susu k'a foroki ɲɔgɔn na u si n'u kolo ka kɔnɔ in bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na n'a y'o bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka ban tuma min summa ij'ali kulli jabalin juz'a I ka kɔnɔ in tila kulu ni ɲɔgɔn cɛ I ka taa sogo dɔ bila I ka taa dɔ bila I ka taa dɔ bila yɔrɔ n'i kɔni ye kɔnɔkuru 4 minɛ I y'o bila kolon kɔnɔ k'o susu olu bɛ foroki ɲɔgɔn na dɛ donc k'a k'o tila dɔ sogo bɛ taa dɔ fɛ a ka t'olu dada kulu sanfɛ summa ud'uhunna yatinaka sa'ya o kɔfɛ I k'u wele kɔnɔ ninnu kunkolo b'i bolo n'i ye min kunkolo ta I b'o tɔgɔ fɔ I b'o wele o kɔnɔ in bɛ na I ma sisan Nabila Ibrahima ye kɔnɔ 4 ɲini o yɔrɔ bɛɛ k'a bɛɛ faga k'a bɛɛ foroki k'a nɔni ɲɔgɔn na I b'a fɔ komi jabi k'a tilayɔrɔma 4 ye kulu sanfɛ ka sɔrɔ ka kɔnɔ kunkolo ta summa ud'uhunna yatinaka sa'ya n'a ye kɔnɔ min kunkolo ta n'a y'o wele o kɔnɔ kunkolo b'a bolo o sogo min bɛ tilayɔrɔma dɔ la o b'i fosi yan mun bɛ nin na o b'i fosi yan mun bɛ nin na o b'i fosi yan n'a sogo n'a si n'a kolo dafara tuma min k'a tɔ to a kunkolo ye o kɔnɔ bɛ taama ka na I kan don kunkolo la Burahima bolo k'i da yɔgɔyɔgɔ Burahima b'a da bolo bila a b'i kama pɛgɛ-pɛgɛ a bɛ taa kɔnɔ 4 bɛɛ kununa Burahima ɲɛna tan Allahu akbar takbir summa takbir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Baba n bɛ fɛ ka min fɔ Namruz bun Kanana adamaden n bɛ fɛ k'a f'i ye Ala bɛ istidraju de kɛ ka adamaden nɛgɛ kana ɲaga I ka sɔrɔ n'i ka fanga ni don ka diina la ne bɛ se ka nin kɛ nka ayi Seku b'a fɔ an ye n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye a Sekul Fadi Alhaji Muhamadu Jalo a ko maa o maa I seko bɛɛ kɛ k'i tɛ sa fiyewu f'i k'i dɛsɛ n'ko ye cɛkɔrɔba b'o fɔ an ɲɛna yan n'o ye Alhaji Muhamadu Jalo baba I seko bɛɛ n'i y'a bɛɛ kɛ walahi I tɛ sa fiyewu f'i k'i dɛsɛ n'ko ye fo maa k'a dɔn ne bɛ se ka nin kɛ mais n y'a to ne bɛ se ka nin kɛ mais n bɛ nin to ye Ala kama n'o kɛra I taacogo ye walahi Ala t'i sigi dɛsɛnna ko kunna mais n'i y'i seko bɛɛ kɛ a tɔ ye jumɛn ye I b'i sigi k'i dɛsɛ k'o de ma kɔnɔ kɛ Namuruzu yaadara ka yaada dalu bɛ jɔlen kɔ a ko ka Burahima jeni I y'a faamu n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna o Namuruz a ka yaada n'a ka fanga sira yɔrɔ la ale ko k'a bɛ Nabila Ibrahima ka Ala kɛlɛ a b'a yɔrɔ ɲini a b'a faga mais Ala bɛ fɛ ka Namurudu toucher ka bɔ yen a ma mɛlɛkɛ jigin a ma jinɛ caman a ma adamaden caman baba soso susoni kelen Ala y'o de ci Namuruz ma o y'a ka ko ban susoni kelen o de ye Namuruz ka ko ban o de kosɔn danfɛn bɛɛ ye Ala ka kɛlɛcɛ ye wa ma ya'lamu junudu rabbika illa huwa maa si tɛ Ala ka kɛlɛcɛ dɔ fɔ Ala baba I ka lɔgɔmɛ min b'i bolo dumuni ni Ala ko k'a k'i kɛlɛ sisan walahi a b'i kɛlɛ I ka min ji min filɛ ji filɛ na I bolo k'i b'a min ni Ala ko k'a b'i kɛlɛ n'a ye sisan ji in b'i kɛlɛ wa ma ya'lamu junudu rabbika illa huwa maa si tɛ Ala ka kɛlɛden cogo dɔn fo Ala o tuma maa k'i ni farati Ala la an ka siran Ala ɲɛ dɛ Namuruz ka ko labana susoni kelen masakɛba in a ta tiɲɛna o soso de fɛ nin fɔ ko ye jumɛn ye e ni ne an ka sabali ten sa wallahi se bɛ ban a tɔ bɛ to Ala de ta ye la hawla wala quwwatan illa billah al-ali al-azim se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na plan tɛ jɔn bolo dabali tɛ jɔn ye se ni plan ni fanga tigi a bɛɛ ye Ala de
n'o de fie ni ye dabali kelen k'i minɛ ni ye subagaw kelen k'i dun ala de jɛnna n'a ye wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Alhamdulillahi rabbil alamin badde te shirfila la jaba ma fo ka wali mando ka nyama dalla ka dele ala fa ala ka hina naka kisha naka barka ala ko jidi ne na ukilngile na bela jelenka jamiyatu khairuddin al islamiyya u yakana min laben ni ga laylatul qadr shunyi na mayani tu anye wodi sanfe bangoni charbon karela na nyema baye el haj sheikh mohammed jallo ka dele ala fa shuin hera ana barka ala ko diama latke munumbika kono a hera maw ala ke o diama toromaw ala kan kishi ukilngile na bela jelema ame awfo ka wali mando ka nyama dalla maliko na ni maliko kan ka fo sigida warabe ala bulu ala ko irana wa shukran lakum fi amanillah.